an filɛ don kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli belebele b'an mɔgɔ kɔ ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ an bɛ mɔgɔ ka wagati ta kuma bɛɛ ka se ka an ka ni kunnafoni ninnu makɔnɔ nisɔndiya kɔnɔna na an b'a fɛnɛ nalen filɛ ninnu nisɔndiya kelen kɔnɔna na ka kunnafoni d'a ma an fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na Utukalo Clayton Wolonvla Samba Fla ani Muganfla. Kunnafoni daminɛ la an b'a daminɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw ka kunnafoni kɛnɛkɛnɛ la ministre min sigilen don an ka kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'ale de Abdoulaye Diop ye ale yɛrɛ kɔni ka tɛmɛli dɔ senfɛ diɲɛ jamana b'a kɛnɛ kan n'o yɛrɛ de kɔni Nations Unies mɔgɔw a ye bolo nɔbila sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin Nations Unies mɔgɔw ma min n'a yɛrɛ kɔni bɛ ka faransilakaw n'a yɛrɛ kɔni bɛ ko olu ka jamana ko o kɛ bolongɔni tamasire k'a yɛrɛ ka fasa ko faransilakaw ka jamana olu de bɛ ka bamaciwale mɔgɔw kɛlɛ anw ka jamana kan min yɛrɛ de kɔni u yɛrɛ kɔni bɛ ali maramafɛnw d'u ma walasa u bɛ se ka anw ka jamana kɛlɛ cogoya min na kunnafoni kɔnɔna na Abdoulaye Diop ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko anw ka jamana kabi janvier kalo kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko farajɛlakaw k'u ka pankuru k'a yɛrɛ kɔni kana pan anw ka jamana kɔnɔna na a jira k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ k'u kɔni y'a jira k'a fɔ ko farajɛlakaw ka pankuru ye panko 50 u y'o de kɛ anw ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ yamaruya fo yɛrɛ kɔni t'u bolo pankuru minnu yɛrɛ kɔni panna n'u yɛrɛ kɔni sera k'o kunnafoni di mɔgɔ ma u y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 15 ko farajɛlakaw ka pankuru dɔ k'o yɛrɛ kɔni panna anw ka jamana kunna min yɛrɛ n'a y'i kunda yɔrɔ ka yɔrɔ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni ma dɔn ko a kɔni kɛra ka anw ka jamana mɔgɔw ka pankuru yɛrɛ kɔni to sanfɛ n'u yɛrɛ kɔni taara olu tɔɔrɔ kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ko o kunnafoniya yɛrɛ kɔni kuma di an ka mɔgɔw ma kunnafoni kelen kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko utukalo tile 8 ko farajɛlakaw ka pankuru k'a yɛrɛ kɔni panna tesidikaw fɛ a pannen tesidikaw fɛ sa k'a y'i kunda yɔrɔ la tuguni yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ ni mɔgɔ t'a dɔn wa a yɛrɛ kɔni taara baara o baara kɛ ko maa yɛrɛ kɔni to o baaraw dɔn k'an ka finitigilamɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni balila u la tuguni u ka nin panni senfɛ kunnafoni kɛnɛna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko utukalo tile 7 fo ka se tile 8 kɔnɔna ma nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛnen ni miniti 30 ko farajɛlakaw ka pankuru k'a kɔni panna kɛrɛnkɛrɛnnen la gundamkaw fɛ gundam na ale bɛ Tɔnbɔkutu mara la min yɛrɛ kɔni ko n'a taara bamaciwale maa 2 ta min de Ibrahim Agbaba ye fo ka taa se lieutenant Abu Tahama n'olu yɛrɛ kɔni ye émirat ye ɲamaa ye Tɔnbɔkutukaw fɛ k'a yɛrɛ y'a ta k'u kunda n'a ye yɔrɔ ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni mɔgɔ ma o dɔn k'u taara nɛma n'o yɛrɛ kɔni bɛ Moritani mara la ko ka fɔ ko taga yɔrɔ kelen min yɛrɛ kɔni kɛr'u la ko Mali jamana yɛrɛ kɔni ma kunnafoni sɔrɔ o la halisa kunnafoni kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka panni dɔ senfɛ labɛnzagakaw fɛ k'u yɛrɛ kɔni ye farajɛlakaw y'u ka pankuru ye sankolo la pankuru min yɛrɛ kɔni taara ka taa fɛn dɔ fili dugumakolo sanfɛ min yɛrɛ n'u y'o fɛn fili n'o ni an ka finitigilamɔgɔw dagayɔrɔ n'u y'u ka pɔsi o kɔni ye kilomɛtiri 3 k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛn ɲini ka sɛgɛn ko fan bɛ yɔrɔ minɛ ko bi k'an ka finitigilamɔgɔw k'u ma fɛn ɲini halisa kunnafoni kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo la fo ka taa se août kalo ma ko farajɛlakaw k'u yɛrɛ kɔni ye an ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ sanfɛla la u ka baara la min yɛrɛ k'an ka pankuru yɛrɛ kɔni kuma na san sa kuma o kuma k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ t'u ka mɔmɔli la k'a fɔ k'u bɛ t'u ka baara maciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni kɛlɛli kunkan ko la ko min yɛrɛ de kɔni ye farajɛlakaw ka pankuru olu kɔni kun bɛ wuli k'u sen don a la min yɛrɛ de kɔni kan an ka finitigilamɔgɔw k'olu sen fereke u yɛrɛ kɔni kana se ka foyi ye walasa u yɛrɛ kɔni kana se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ togoya min na halisa kunnafoni kelen kɔnɔna na ala k'a fɔ ko o tɛ kalo tile 6 ko barika ni mɔgɔ k'olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye bolo nɔbila sɛbɛn min n'u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka pan Mali jɛ olu ka pankuru bɛ ka pan Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ n'u y'a jira k'a fɔ k'olu ye panni kɛ talata n'u yɛrɛ kɔni bɛ tesi mara la ko k'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni taara bamaciwale maa dɔw kɛlɛ bamaciwale maa mun yɛrɛ ni maa t'u dɔn n'o olu yɛrɛ kelen de kɔni bɛ u dɔn ni kunnafoni yɛrɛ de kɔni bɔra ka bi minisiri fɛ n'o yɛrɛ de kɔni Abdoulaye Diop ka kɛ ni farajɛlakaw u yɛrɛ kɔni ye dɔgɔyama fɛn fɛn ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ min yɛrɛ de kɔni u kɔni m'u ka sariya labato ka kɛ ni Mali sariya yɛrɛ kɔni to yen min f'u ye k'u ka pankuru k'a kɔni kana pan Mali jamana kɔnɔna na o komin de kɔnɔna na minisiri Diop n'o de Abdoulaye ye ale ka ɲangili sɛbɛn di o ni mɔgɔ ma ko o ni mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka farajɛlakaw wele k'u sigi baw k'u yɛrɛ kɔni binna Mali jamana kama ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka bamaciwale maaw dɛmɛ walasa ka Mali jamana k'o kɛlɛ togoya min na halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na an ma dabila dɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don kiiritigilakaw kun kan ko olu ye bolonɔbila sɛbɛn min n'u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka di finitigilamaa minnu yɛrɛ ka kɔni kalanbon k'olu la kɔlɔsi n'an b'olu wele ko surveillance pénitentiaire mɔgɔ k'olu ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw ko bilalen sen kan n'u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛna maa 150 k'u bɛna olu de ta ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ni jɔnjɔn in kɛ ko e kɔni ka t'i ka sɛbɛn bila sɛbɛn min yɛrɛ n'a bilali danni don yɛrɛ kɔni bɛ kɛ septembre kalo tile 16 nata ye
alisa me to ko kuna funu kona namta fintigla mo ka kuna funa ambala doni ka fo Algérie ka holu yera kon be fintigla mo ka nyogon fala kam ke no be wuli ko je militaire mo ko ni wota ko shegina ko damne na Algérie ko fe mi yera nu yera ka fa ko akokon mina to sena kalo kletan woro fo kata se utu kalo kle mo ani woro ma hu yera ka fa sa ko mami yera kon be mali jamana kene kan to wala sa ko yera de kon lieutenant colonel Mustafa Sangare ko ale yera de ton be nale na ka fintigla mo nu nale ni fintigla mo to nale be ko ulu nyamine wala sa mali yera kon be se ka temeni jonjo en kene kan to ya mina ni yera kon yo ota ko shegina yera ka fa ko kan ko yera kene ka sa no be wuli ko je militaire ko kele fa su ya chama ko yera kon mena gira kren kren ya la saba ku kon mena sin chun ko sebe ko yira mo hola ala ka fa ko ni ko kene ka ko jamana tan woro ko o de be ni ko kene ka mele Algérie biole Syrie Burkina Faso Chine Congo and Kyrgyzstan anga jamana no ye Mali bai ni kagara Lobezi Kista Russie Sudan Syrie Tajikistan Vietnam hani Venezuela ko lu jamana no be ni ko kene ka wala sa kan ko kene nyana maya alisa hameto ka kuna funu kuna jakun be wule mali jamana kuna no to ko asfia na le nyamna ba no di Fatmata ment barkala ina fale ton sikoro suraka bu ko ma to gamla lo ko temene atemene no lu yera kon to anyini Fatmata ment baraka fe ka yera kon ko ulu deme ulu ka astra ba nyuma soro ba ko kene la ni samiana ko yera kon ka astra me Fatmata hale kon ko yera ka fasa ko deme ka amna ko yi mi yera nu yera ka fa ko kunu araba ko Fatmata ka yera kon sira ni manu no ma mi yera de kon ka to ka astra grete wala sa yera kon me se ka ranya mo soro ni samien konna na to kamina hakli na jigina habe yiro la ka fa ko Fatmata men barka na aleka jakulu no de asfia mo ku yara kon temena sikoro sura ka buguni ko fe mi yara nu kon tara maluboro kemenani ku yara kon taro di mo mafokata se moto ta yodu lujura to mani sigida na wala sa obese ku yara de meto ko yamina alisa hamito ka kuna funu la mola donia ka foko bagne da ka fi kren la jala ko robuku ba machi wale mauku yera kontara bi taji fere oro do kanu yera de koni petro tanja mawi okuna funu be dona isra ba kan kasara kuna funu la o mi na mbola donia ka fo wulo se bu ka fi ko anga mobli dona alera kon be baraka fulona mo fulona mo olu kon be mauta ku tunda no ka jolo duka ko ni mobli do ale kon kumbotola ka jolo ki tunda ba mako kanka ani camion do yera kon dragla nyona o camion yera ko yera kon fana ku charbon tala camion ko dragli se fa sa yera ka fa ko matan saba ko yera de kon jogina ni ko se fa ko ma duru ko lu kon ta jugara ko sebe tasma fa la fo ta sanga kena tigla ma munu ka telino lu be ko ambulance mo ku yera kon ni manu no ta ku kunda na wulu se ko ka docteur Sula tasma fa lo ka nyama mi sigle no kulu kulu hale ko ni sebe mbo mina yera ka fa sa ko no ko ya dali ko be ken ni maye ma munu be yera kon jogina bisra ba kan kasana na mina yera bela jele mi no ko dal keren keren ko kala ku fama ni no ko marama alisa nantoro ka kuna funu na meta bajangara da hani duanza ka ofi je kulu misigile no keren keren na wala sa be hani sabati be se ka segi mali jamana ko no to komna ina fo bora se ku fo kata se san ka ofi to kamna minu yera kontara de medu keren keren na lai turu kon sera mopti marada manu yera de kontara bajangara ani duanza ka ofi nu yera kontara ni bara no be wulu ko micro projet be ayra ka fo ko utara ni obina ni nan ni dugunu na wala sa ni dugula de no be se ka barake ku yera bonno la to kamna kala tamelin ko fo yera kon be se ka dugu be se ko basi to amna minu ya ira kafa ko ni ko bala jalen wari yara ko bota xamna ke million ke mefla bisaba ani shekin ko rebna bo wala sa khasira ni micro projet binani ani nani la wali ya duanza ni bajangara mara la wala sa be ani sabati habsira na jamana ko to amna alsa okuna fone betana yo ko kanke barul homi amita rusi hambala dona ka foko di sala ko yara kon be ko ka kele ga mina minira nambo wulu ko exposition ku ye kele ga mina do yara mi yara kon bela jalen da baliba o kele ga mina yara la ka foko yara kon yo urobo chien be yara ka foko ni kon ye kele kala mina jugo ba kele kala mina mi yara kon be se kamara ma fen fili fo yoroja ni di sala ko nu yara kon yo boko yara ka foko ni bela jalen yara kon be kla risi dugu ko yara de sanfela alisa nantora ko kan kibarul hambala dona ka foko bidoyena ko farafina jamna be wulu ko gabon ko biyo oluka independence ta doyena ambela jelen ba fumo ko joyeux anniversaire fête d'indépendance
halisa hameto ko kan kibaru la hambala doniya ka fo makisal hale bole an ka jamana kuna yi kunda chadi kofi min yere na kontara ta kamala itukuni na yere kontara bara doke ni chadi jamana ni nyogonche chami siglem no chadi jamana chama chafa kuna no de Mamat Idris Deby hu yere ko ne makisal kume makisal hanuka kuma nyogon sinfa ko ne foli karen karen ta kada makanyeshi ayre kon be ka seka chad chama chafa habe ko soko marato ko amina min hu yere kontara kuma karen karen la wala sa jamal jenyo gambe Chad jamana hani Senegal jamana ñoko ci xokon be sega sensi to hamina halisa mali kuna fon sho jamana la ba kuna fon dama dama ko mambulo bi kan do bala jelen kuloka nala ma basi wara kana me ñoko sora kuna fon waro kanaka ñano ci sama fakala ka bala jelen sa ko dim ala ka bala jelen hamina ko no ya akambe